ni an b'a bila ka taga Energy TV jabarani filɛbaw bɛɛ lajɛlen aw minnu ye aw ka baaraw bila ka sigi ka lajɛ nin wagati na an b'a fɔ a ɲɛna ko aw danse aw bisimila aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan maa welelen bɛ an bolo nɔ bi an ni min bɛna kuma coronavirus ale ni farikolo ɲɛnajɛ fo ka taa se fasoden ɲumanya baaraw bɛɛ lajɛlen kan o hukumu kɔnɔna na sa an b'a fɔ a ɲɛna ko aw ka danse k'a sabu kɛ i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogoya mun na wagati mun na gɛlɛya bɛ jamanadenw de kan o wagatiw de kan ka kɛ anw cɛsiri wagati ye o de hukumu kɔnɔna na gɛlɛya nana cogo o cogo an m'an kɔkɔ da gɛlɛya kɔkɔ la walasa aw bɛ se ka kunnafoni cogoya mun na aw kunna sirilen o bɛ anw sɛgɛn an ka baaraw kɔnɔna na kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na sa an b'a fɔ a ɲɛna k'aw danse aw bisimila sɔɔni dɔrɔn an ni an ka maa welelen bɛ se ɲɔgɔn ma. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogoya mun na bakuruba kɔnɔna na an ka bi maa welelen tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye o ye docteur Basiru Jalo ye. Basiru Jalo ale ye médecin ye a bɛ dɔgɔtɔrɔya dɔ ka dɔnnakari walasa jɛkulu dɔ fana bɛ na ni a bɛ fɔ a ma ko association pour la promotion de la citoyenneté et des droits humains o ɲɛmaaba don an bɛ waati min na i ko sisan maa don maa min n'a cɛsirilen don kosɛbɛ baara taabolo caman fanfɛla na o hukumu kɔnɔna na sa an b'a yira k'a fɔ an bɛ jɛ an bɛ kɔnɔni pan a tigi bolo fɔlɔ yanni ka to an ka tɛmɛ ni babu tɔw bɛɛ lajɛlen k'a sabu kɛ an bɛna kuma farikolo ɲɛnajɛ ani coronavirus fana kan o kunnafoniw na belebeleba a bɛ n'o caman sɔrɔ jɛmukan in kɛnɛ kan walasa an bɛ taga an ka maa welelen fan fɛ Basiru i ni ɲankuma. Musa i tɔgɔ ni jamu i se k'i ɲɛfɔ an filɛbaw bɛɛ lajɛlen k'a sabu kɛ mɔgɔ kan y'i yɛrɛ da. Musa n bɛ foli kɛ ka ɲɛsin e yɛrɛ ma ani baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ani télé énergie lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ ye Basiru Jalo n ye dɔgɔtɔrɔ ye n sigiyɔrɔ bɛnnen don commune Kati kɔnɔna ma tɔn dɔ bɛ yen association n'an b'a fɔ ma association pour la promotion de la citoyenneté des droits humains ne y'o ɲɛmɔgɔ ye. o association yɛrɛ o ye jumɛn de ye. Association in an ni an jɛɲɔgɔn dɔw farala ɲɔgɔn kan ka association in sigi a tɛ san kelen yɛrɛ bɔ kosɛbɛ a sigila juin yɔrɔ la Salo association in sigila kun jumɛn na parce que an y'a jateminɛ ka lajɛ gɛlɛya caman b'an ka jamana kan mais n'i y'a gɛlɛya fɛn fɛn ta k'a sen i bɛna ye laban bɛna jɔ fasoden ɲumanya dɔgɔya kojugu jamanadenw na donc an ko an ka tɔn sigi tɔn min ka baara bɛ ɲɛsin ka fasoden ɲumanya sinsin ka a kanu don mɔgɔw la k'a cari kosɛbɛ donc tɔn in nana o de kama an ye tɔn in sigi donc an ka baara bɛ ɲɛsin o de la ka mɔgɔw kunnafoni ka dɔnni explication di mɔgɔw ma ka mɔgɔw sensibiliser walasa u ka jamana dɔn fɔlɔ ensuite ka k'u ka jamana fɛ u k'u yɛrɛ u ka jamana parce que n'i y'a mɛn k'i bɛ kɛ fasoden ɲuman f'a ka sɔrɔ i bɛ jamana yɛrɛ dɔn fɔlɔ faso yɛrɛ ye mun ye. Exactement donc an ka kuma kɔnɔ an bɛ nin fɛn saba de fɔ i ka jamana dɔn kɛ i ka jamana fɛ i yɛrɛ di i ka jamana ye n'o fɛn saba kɔni sinsinna mɔgɔ o mɔgɔ la i tɛ se ka tiɲɛni kɛ i ka jamana kun donc an ka tɔn in bɛ o baara kɛ. ok an y'a jateminɛ k'a fɔ aw ka tɔn bolofara fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni o bɛ fasojɔ ko fɔ aw ka tɔn ka baaraw ɲɛsinnen don ma farikolo ɲɛnajɛ ale fana jɔyɔrɔ bɛ a kɔnɔna na justement an bɛna sinsin o yɛrɛ de kan bi farikolo ɲɛnajɛ jɔyɔrɔ jumɛn ye aw ka tɔn in kɔnɔ. en fait n'i ye nin tɔn sugu sigi anw ka hakilina ye mun ye i bɛ jateminɛ kɛ an y'an ka cible k'a lajɛ an ka laɲini k'an b'a ɲɛsin denmisɛnninw ma kosɛbɛ a kɛ kun ye mun ye parce que an y'a jateminɛ an ko mɔgɔkɔrɔba ninnu kɔni ye olu n'i ko k'i b'olu jogo yɛlɛma a ma nɔgɔn o caman kɔni o banna ka ban par contre denmisɛnninw an bɛ se ka jouer olu kan pour que n'olu jogow ɲɛna a ka ca Ala fɛ a nafa bɛ se jamana ma donc an y'an ka cible kɛ jeunesse. parce que bamananw b'a fɔ ko jamana siniɲɛsigi ye denmisɛnninw ye donc an y'an ka cible kɛ denmisɛnninw ye ni cible kɛra denmisɛnninw ye sisan denmisɛnninw bɛ sɔrɔ cogo di an y'a jateminɛ fana k'a fɔ balontan ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ donc an ko k'an bɛ taa fɛn min ka d'u ye an bɛ taa o terrain kan pour que k'u minɛ ka fasodenya dusu don kɔnɔ
donc o de y'a to balontan kɛra ka sababu kɛ mɔgɔ sɔrɔ ka di diɲɛ ko la bamanankan na yɛrɛ b'a fɔ mɔgɔ bɛ to i bɛ to i diɲɛ ko de la donc an bɛ taa o terrain kan pour que ka se k'u mobiliser k'u bila fasodenya baaraw la k'u bila fasodenya fɛnw na donc initiative nana o cogo la c'est un projet très innovant donc mi apprécié la an ka partenaire bolo la président mɔgɔ caman bolo donc an ye dɛmɛ sɔrɔ an y'a idée bila terrain kan an y'a première expérience kɛ Salo projet tɔgɔ ko foot citoyen an y'a première expérience kɛ Salo donc an ye tournoi dɔ organiser commune kati la n'i tun bɛ don tournoi in na il faut que carte ni n'a ka k'i bolo ou bien carte d'identité donc parce que n'i tɛ se ka kɛ jamana dɔ den n'a sɔrɔ jamana sɛbɛn yɛrɛ t'i bolo ni sɛbɛn t'i bolo siga bɛ k'i ka jamanadenya la exactement donc le fait que ni balontan kanu kosɔn balontan diya ye kosɔn i b'a ye u bɛɛ taara ka taa papier ɲini papier dafalen sɔrɔ o wagati la donc ensuite an ko n ko i tɛ don tournoi na ni mi engagé i ka sigida la ka yɔrɔ sugandi yɔrɔ min n'i b'o saniya fo ka taa tournoi ban e b'o yɔrɔ saniya waati bɛɛ parce que o fana ye fasodenya baara de ye an bɛɛ b'a fɔ k'an ka sigidaw nɔgɔlen don mais pourtant an bɛɛ b'a nɔgɔ mais an si tɛ fɛ k'a jɛya donc a tun kɛ kun ye ka denmisɛnninw fana bila k'u ka sigidaw entretien kɛ donc tournoi in critère dɔ kun ye Salo ça a très bien marché en commune 4 donc bɛɛ mɔgɔw nisɔndiya la donc ɲinɛ an ye dɔ wɛrɛ édition wɛrɛ boloda an b'o ma foot citoyen express mais an ye assainissement b'o la ka comme élection tun bɛ yen sisan ka élection sensibilisation don o yɔrɔ la o nɔ na. Ok, an ye faamuya sɔrɔ la ɲinan ta ale ni bana cɛjugu dɔw bɛnna an fɛ yan ni o ye coronavirus ye yala aw kɛlen bɛ ka o ko ninnu don ɲɔgɔn na cogo di? Oui, coronavirus an ye a daminɛ waati min na parce que an bɛ ka nin baara min kɛ an dɛmɛlen don ni ambassade du Danemark ye. Danemark ambassade. Min bɛ Mali la u ka lasigidenso bɛ Mali la. U ka lasigidenso bɛ Mali la o de b'an dɛmɛ u ka cakɛda dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko FAMOC Fonds d'appui au moteur de changement. Donc olu de bɛ an dɛmɛ an ka se ka nin baara in kɛ baara bolo da la waati min na a y'a sɔrɔ coronavirus tɛ Mali la donc an ye bolo da an y'an ka tournoi in fana sigi sen kan mais sɛ in na an ye commune 4 ni commune 5 ta équipe tan wɔɔrɔ commune 4 la équipe tan wɔɔrɔ commune 5 na donc an ye appel lancé équipe nana postuler équipe critère kun ye fana sɛ in na i bɛ carte ni n'a ka k'i ka joueur bɛɛ bolo ensuite deuxième chose i b'i engagé ka joueur kelen bɛɛ lajɛlen bɛ mɔgɔ 30 sensibiliser u ka to ka carte d'électeur retirer ensuite u ka se ka taa voter waati don a ka taa voter karisa y'an t'o la mais u ka voter walasa taux de participation ka yɛlɛ donc an équipe bɛɛ tun bɛ engagé o kan mais an ye tirage au sort ni fɛn o kɛ yɔrɔ min na dɔrɔn o bɛnna ni coronavirus situation nali ye donc an ka autorité ye décision ta ko regroupement fɛn fɛn bɛ se mɔgɔ 50 ma k'o ka jɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fédération malienne fana ye décision ta ko ka balontan bɛɛ jɔ donc comme an tun bɛ balontan de la an fana obligé la ka balontan jɔ donc an ye balontan jɔ sisan an b'a kɛ cogo di sisan tuguni donc an y'an adapté contexte la an ko maintenant comme an ka balontan kɛ kun tɛ kuma bɛɛ k'a dɔn équipe min bɛ se balontan na ka tɛmɛ kin kɔnɔ équipe bɛɛ kan an ta kɛ kun ye équipe jumɛn ka fasodenya ka bon ka tɛmɛ kin kɔnɔ équipe bɛɛ kan donc an ko hali n'an ma se ka balontan coupe bɛ to aw ni ɲɔgɔn cɛ tournoi bɛ to yen maintenant aw bɛ compétir activité de sensibilisation kan donc équipe min mana se ka mɔgɔ caman sensibiliser u ka t'u ka quartier retirer ani u ka taa voter o équipe an bɛ prix d'o ma donc an équipe bila compétition la sensibilisation kan donc ça aussi ça permet ka équipe occuper ça permet ka fɛn caman kɛ et ça permet ka projet continuer mais projet kɔnɔ dispositif wɛrɛw fana b'an bolo donc an y'o min kɛ comme coronavirus nana o de ye tournoi jɔ an y'a fɔ équipe ɲɛna sisan anw bolo personne touchée ye mun ye n'i taara sensibilisation kɛ sur le terrain parce que an ye formation kɛ équipe ka responsable kunna pour que u ka se ka u ka joueur dɔnniya donc n'i taara terrain kan ni Musa ye ɲɔgɔn ye kuma jɔsen fila bɛ yen f'i k'o fɔ Musa ɲɛna n'i sera k'o fɔ Musa ɲɛna donc an b'a considérer ko Musa touché la i ka kunnafoni di Musa ma coronavirus kan a bɛ tanga cogo jumɛn distance minimum 1 mètre. Il faut minimum 1 mètre ka don ni ɲɔgɔn cɛ n'i bɛ sɔgɔsɔgɔ i k'a kɛ i nɔgɔn kɔrɔ i k'i tigɛ ko régulièrement i tigɛ kana di mɔgɔ ma i bolo kana se ɲɛda ma i ka bavette don ainsi de suite donc o information di ensuite information filanan ye mun ye u k'a yira fana ko fasodenɲumanya dɔ ye vote ye k'o fana ɲɛfɔ ensuite n'i bɛ taa vote kɛ i k'i hakili to i k'i yɛrɛ protéger pour que coronavirus ka n'i sɔrɔ n'u y'o message di mɔgɔ min ma anw bolo o tigi touché la
Donc, on va évaluer au cas. On a un dispositif dans le cadre de ce projet, on a fait un centre d'appel. Parce qu'on a siégé là, on a un centre d'ostrie. On a la possibilité de lancer 5 appels simultanés et de recevoir 5 appels simultanés. Wow. Donc, on a des opératrices de téléphone, on a formé, on a téléphone sur le aka fɔlɔ ka coronavirus ko bɛ tanga cogo min na k'o ɲɛfɔ a ɲɛna ensuite a bɛ sɔrɔ ka élection ko kuma fɔ donc i b'a ye k'a fɔ anw ka outil yɛrɛ laban kɛra outil ba ye min bɛ se k'an dɛmɛ Mali yɛrɛ dɛmɛ coronavirus kɛlɛli la donc jeune fɛn fɛn bɛ terrain kan u bɛ k'o baara kɛ ensuite télécentre yɛrɛ bɛ ka baara kɛ an yɛrɛ bɛ débat fɛn fɛn kɛ an fana b'an da don coronavirus la donc du coup an ka projet n'o ye Foot Citoyen Express ye c'est même devenu un outil de lutte contre un outil de sensibilisation contre le coronavirus. Ok, docteur, c'est vrai, activité activité sportive. Mais par contre, nous avons des alibi, nous avons activité sportive. Nous avons des alibi, nous en fait, Mali fɛn bɛɛ ta k'a lajɛ n'i y'a sen cogo cogo a bɛ laban faso de ɲumanya in de la jamana ɲɛmɔgɔw ko ko ka fɛn min jɔ n'i b'i ka jamana bato donc i kan ka jamana décision bato donc n'a fɔra k'an ka fɛn min dabila an k'o dabila a fɔra k'an ka mara jama fara an ka dabila hali sini i ye min fɔ k'a fɔ ko dɔw ma da la n bɛ tile k'o de fana fɔ n barokɛyɔrɔw la caman b'a fɔ ko ma da la o tɛ ko ma da la groupe dɔw bɛ o dalen don a la totalement groupe dɔw bɛ olu b'a fɔ k'u ma da la groupe min fana b'a fɔ k'u ma da la n'i y'o groupe fana ta i bɛ se k'o clan fila ye clan kelen bɛ yen olu ka ma da la o bɛ fɔ parce que tellement que u ja tigɛlen don u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ pour que ka se k'u yɛrɛ hakili sigi pour que ka se k'u yɛrɛ hakili sigi donc a bɛ fɔ o ma o cogo la ça c'est un mécanisme de défense psychologie la o dɔnnen don o ye mécanisme de défense dɔ y'u bolo pour que ka se k'u ja sigi donc ils vont faire le déni de la maladie mais o t'a yira k'u dɔlen ni olu y'a fɔ ɲɛna n'u ye a fɔ ɲɛna ko siège min filɛ nin ye ko n'u sigi ko coronavirus bɛ b'u kan ka wuli ka bɔ yen alors que k'u ma da la donc o ye groupe dɔ ye groupe tɔ kelen effectivement i bɛ taa sɔrɔ olu ma da la yɛrɛ de u ma da la parce que fɛ caman bɛ yen donc ne bolo an kan ka baara kɛ o de fana kan pour que k'o dɔn mais n b'a fɔ n ko n'i y'an ka coronavirus kɛlɛli cogo lajɛ i b'a ye k'a fɔ espace tɛ mɔgɔw bolo u bɛ se ka échange kɛ cogo min na pour que ka se ka effectivement question minnu b'u bolo n'u b'o faamuya o ka se k'o o espace t'an bolo n'i y'an ka communication yɛrɛ système de communication ta k'a lajɛ donc n'o espace kɛra peut-être a ka ca ala fɛ interaction na i bɛ se k'u lafaamuya mais ne bɛ se ka min fɔ sisan minnu bɛ yen ni lo min bɛ yen n'u ko k'u ma da la kosɛbɛ n'i y'o lo fana ta i b'a sɔrɔ u bɛ fɛn caman bɛ diɲɛ kɔnɔ o ka d'u ye kosɛbɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ balontan ka d'u ye kosɛbɛ kosɛbɛ i ko k'i ma da bana min na mais e dalen don balontan kɔni na k'o bɛ diɲɛ kɔnɔ k'o ka di i b'i ka Messi dɔn i b'i ka Ronaldo dɔn ainsi de suite olu bɛɛ ye balontan jɔ bi fɛn min kama donc i kan k'i sigi k'i miiri n'a sɔrɔ cɛ don ni nkalon don ni minnu ko k'u t'a dɔn fana n'i ye sigi ka lajɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ b'u la u ka diinɛ ko ka bon a bɛ se ka kɛ chrétien diinɛ comme a bɛ se ka kɛ silamɛ diinɛ ye donc n'i y'a ta ka lajɛ an bɛ waati min na sisan o mura kɛli dabila la o dabila fɛn min y'o dabila n'a sɔrɔ i ka diinɛ ko ka bon sɛbɛ la n'i dalen don o la i kan ka ɲininkali kɛ fɛn min y'o dabila n'a sɔrɔ o fana tɛ tiɲɛ ni nkalon don n'a sɔrɔ chrétien diinɛ mɔgɔ don kɔsa in na an bɔtɔ filɛ nin Pâques la Pâques ma se ka beli hɔ Pâques yɛrɛ fɛ yen Pâques ye messe kɛ fɛnkɛ lankolon kɔnɔ donc o kɛra fɛn min kɛra sababu ye k'o kɛ ni e dalen don i ka chrétien diinɛ ko la kosɛbɛ i kan k'i yɛrɛ ɲininka fana fɛn min kɛra sababu ye k'o bali est-ce que o tɛ tiɲɛ ye donc n'an ye nin débat ni mɔgɔw raisonner nin cogo nin na hakili o bɛ fɛn caman faamuya dɔw fana b'a fɔ ko n'a fɔra ko ka mɔgɔw koron ka to so kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ dun wajibiyalen don dɔw kan parce que a bɛ wagati o bɛ se niveau dɔ ma farikolo yɛrɛ b'a jira k'a fɔ f'u ka taga farikolo ɲɛnajɛ kɛ sinon a bɛ gɛlɛya ma docteur b'o f'u ɲɛna o dɔw fana kɔnɔ gannen don ko olu ta bɛ kɛ cogo yala u bɛ se ka u ka farikolo ɲɛnajɛw kɛ cogo di fana. en fait diɲɛlatigɛ la ça c'est la loi de la nature on s'adapte on disparaît donc ni farikolo ɲɛnajɛ de don aujourd'hui i bɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ k'i ka so kɔnɔ i ka so kɔnɔ na hali farikolo ɲɛnajɛ bɛ k'i si so kɔnɔ a bɛ se ka kɛ salon kɔnɔ a bɛ se ka kɛ cour kɔnɔ a bɛ se ka k'i ka so sanfɛ n'a sɔrɔ béton b'a la farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ espace ko tɛ i min organiser dɔrɔn
il se ka farikolo ɲɛnajɛ sur place o ye kelen filanan ye mun ye i bɛ se ka parce que anw ka situation na anw tɛ confinement na autorité m'an bila confinement na fɔlɔ mais o kɔni y'a fɔ k'an k'an ka sortie bɛrɛbɛn n'an bɛ se ka sortie yɛrɛ éviter parce que bana min don banakisɛ tɛ yala fiɲɛ na ka yala mɔgɔ de b'a ta ka yala n'a ye donc ni mɔgɔ tɛ se ɲɔgɔn ma a ka ca Ala fɛ i t'a sɔrɔ donc ni i ma sport kɛ so kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka kɛ kɛlɛ ma i b'i ka disposition k'i ka mesure de protection ta ensuite kelen bɛ t'i ka sport ni kɛ i ka sira fɛ i bɛ segin ka na i ka so il faut éviter le contact jama bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ yɔrɔ an b'o éviter an t'a k'an ka autorités ye dɛ an b'a k'an yɛrɛ de ye sinon n'i m'a kɛ i bɛ bana ta ka taa n'a ye i ka so kɔnɔ. mɔgɔ dɔw fana bɛ yen nɔ olu bɛ ɲininkali la ko aw ka projet min b'aw bolo ka foot de b'a kan ko yala ko farikolo ɲɛnajɛ tɔw yɔrɔ ye jumɛn ye aw fɛ yen nɔ parce que farikolo ɲɛnajɛ kɛ sen 34 ɲɔgɔnna de bɛ Mali kɔnɔ wagati min na ko sisan. en fait diɲɛ ko ko n'i b'a daminɛ i bɛ taga dɔɔni dɔɔni donc an ye ni expérience in ta min an y'a kɛ ni balontan ye parce que an y'a ye k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ suguya ka ca Mali kɔnɔ mais farikolo ɲɛnajɛ min ka activité kelen na n'a bɛ se ka jamaba mobiliser o ye balontan ye. Balontan na déjà équipe min bɛ yɛlɛ terrain kan 11-11 ni supporteru ni remplaçant bila kɛrɛfɛ o la donc o ka ca ni ye balontan tɔ fɛ sport tɔ fɛn fɛn bɛ anw ta fɛ o ka ca n'o ye ensuite a supporteru o ka ca donc a capacité de mobilisation ka bon kosɛbɛ du fait que a capacité de mobilisation ka bon kosɛbɛ anw y'o de kɛ an ka porte d'entrée pour que an ka se ka jama ba toucher mais an y'a toucher an ye salon ta ɲɛna a kuma cayala aw yɛrɛ presse aw y'an dɛmɛ a relais la kosɛbɛ. Ne ndɔnbaga dɔw bɛ fédération malienne de basket la olu ye n démarché ko est ce que an tɛ se k'a lajɛ n'an bɛ se ka nin ɲɔgɔnna kɛ basket fana. parce que hakilina ɲuman don min kan ka sɛŋɛnɛma don do wa secteur bɛɛ mago b'a la. kosɛbɛ donc fédération malienne mɔgɔ dɔw ye approché ka question poser mun na n'an bɛ se ka miiri ka nin ɲɔgɔnna kɛ basket fana bolo la an ko k'o tɛ basi an bɛ se ka miiri k'a kɛ a bɛ kɛ cogo min na an kɔni m'a kɛ fɔlɔ mais c'est pour te dire qu'on est ouvert. ok stade malien de Bamako ale kɔnɔna na an b'a yira k'a fɔ ɲɛmɔgɔ kura u bilara yen nɔ o tɛ mɔgɔ wɛrɛ o ye Cheikh Diallo ye stade malien dolacila kɔrɔ dɔn a kɛra degeli karamɔgɔ ye stade malien de Bamako kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'ale bɛna wagati latɛmɛ fanga kɛ fo ka taa se ɲɛmɔgɔ kura sigili ma k'a sababu kɛ Bakari Karamɔgɔ Kulibali ale ni a ka équipe olu ka mandat kun banna o la sɔn an b'a yira k'a fɔ coronavirus ko kama assemblée générale ma se ka kɛ u ko k'a fɔ u b'a to fɔ ni coronavirus ko bɛɛ lajɛlen kun cɛra tuma min na u bɛ sɔrɔ ka ɲɛmɔgɔ sigi kɛ nka yanni k'a to u ka kɛ u ka comité de sages mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye o kɛlen na ka ɲɔgɔn ye u ye danaya ta ka da Cheikh Diallo kan k'a fɔ k'ale ka kɛ tɔn coordinateur ye fo ka taa se nin wagati ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛni ma n'o banna tuma min na o la u bɛ sɔrɔ ka kalata kɛ ni o ye assemblée générale ye kalata kɔfɛ stade malien de Bamako ɲɛmɔgɔ kura bɛ sɔrɔ ka dɔn o la hali bi kunnafoni na sira fɛ hali bi an b'a yira k'a fɔ an ka ntolacila dɔ fana bɛ yen nɔ ni o ye Seydou Keita ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Seydou Bilen Mali jalatigi kɔrɔ don ale kɔni ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma ka kɛ ni coronavirus ye denbaya baden bɛ yen nɔ a ye dumuni di minnu ma o la sisan an b'a yira k'a fɔ a ye kasabi minnu bɔ ka don a ko bɛɛ lajɛlen da fɛ o bɛ t'i jɔ CFA wari miliyɔn 35 na kunkanfɛn na o hukumu kɔnɔna na Seydou Keita an ni ale kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ bɔlɔlɔ fɛ a ye minnu fɔ a ka kɛ ni a wariw bɛɛ lajɛlen an ka jɛ an ka ɲɛma da o fɛ. Bon, en période là, c'est pas facile. Comme Bébar, en tout cas, le coronavirus, c'est très difficile. En Espagne, c'est très compliqué. Bon, demain, on quelqu'un est mouillé. En mode antécédent, la population Béma. Mais bon, on a essayé de faire le maximum. On a une famille recensée à travers Bamako. Pour qu'à essayer ceux qui sont plus en difficulté. Olu chama meseka soroto kwa mina. Bon, moko chama refene etke. On espère que moko chama fene venat faraninga pour que moko moume plus en difficulté. Olu ka seka chama soro. Et comme on a attendu aussi que le gouvernement ait initiative ta femmes vulnérables nous mais olu fene chama meseka la fia soro ni période la tuga mina. Bon, on a bien fait la nyonga. Inch'Allah, j'espère que Benateme surtout ceux qui sont plus en difficulté. Dans la zone, bon, demain, on a quelqu'un au drone. Alaga Malik ici, Banaïma, Alaga Malien Bé, Alaga Afrique ni bien Bé, ici, Banaïma, Alaga en Sotra.
Nous Seydou Keita Seydou Blin ale ka laseli ye sa an bɛ a ɲini tɔw bɛɛ lajɛlen fɛ setigi fɛn fɛn bɛ yen nɔ u bɛɛ lajɛlen k'a kɛ i n'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw ka sababu kɛ Musa Jɛnɛpo ale min fana ye an ka samata sɛgɛ an bɛ waati min ko sisan ale fana ko ni dɛmɛ ɲɔgɔn kɛ $5,000,000 ale ye o ta k'o di i ka dɔn k'a fɔ an ka minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛyako bɛɛ lajɛlen sabatili ma ka sɔrɔ ka taga i ka dɔn k'a fɔ tɛgɛko minɛn baden di Moptikaw ma o y'a sɔrɔ coronavirus banakisɛ kuma don Mopti region kɔnɔna na fɔlɔ o la sa an bɛ segin ka na an ka maa welelen fan fɛ ni o ye Basiru Jalo ye o la aw ka jɛkulu ka baara ɲɛsinnen don ka fasoden ɲumanya hakilina don jamanaden bɛɛ lajɛlen na fasoden ɲumanya an b'a yira k'a fɔ a ko kan ka sinsin denmisɛnnakaw de kan o de hukumu kɔnɔna na aw kɛlen bɛ k'aw sinsin denmisɛnninw kan bɛ waati min na ko sisan an y'a ye fana k'a fɔ kabi coronavirus ko kuma in fana fɔra denmisɛnnaka caman bɛ yen nɔ minnu ni olu fana cɛsirilen don minnu tɛgɛ bɛ u kɔ sɔrɔ olu b'a la ka dɛmɛ kɛ o bɛ mun de kɛ e yɛrɛ la. O bɛ ka dɛmɛ fɛn fɛn fɔ nin ye nin bɛ mɔgɔ la nisɔndiya nin b'a yira k'a fɔ halisa jamana in kɔnɔ mɔgɔw bɛ yen minnu an bɛ se k'an sinsin minnu kan ka jamana in dɛmɛ ka taa ɲɛfɛ donc a sera an k'an lajɛ faso in lajɛ an ka mɔgɔw to yen mais an k'a lajɛ an yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ donc ni bɛɛ kelen kelen ye i ka autocritique kɛ k'i ka contribution apporter a ka ca Ala fɛ an bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ an bɛ bɔ o kɔnɔ mais c'est trop facile an k'an sigi ne k'an sigi k'a fɔ Musa de bɛ taa Musa bɛ taa Musa bɛ taa mais ne yɛrɛ Basiru ne bɛ se ka mun kɛ pour que Musa kana kɛ tan donc ni ne y'o kɛ a ka ca Ala fɛ peut-être Musa tun bɛ cogo min na a bɛ yɛlɛma donc ne b'a ɲini maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ ni gɛlɛya in an ka nin gɛlɛya transformer ka kɛ opportunité ye coronavirus in nana a ye fɛn caman yira an na a y'a yira an na ko on est tous fragiles devant la maladie hali mɔgɔ an ka mɔgɔbaw n'u banana bi parce que frontière ni fɛnw bɛɛ datugu hali bɔ ka taa kɛnɛma a ma nɔgɔ donc an bɛɛ bɛ furakɛ dɔgɔtɔrɔso kelen na donc a y'a yira an na fana k'a fɔ an ka système ma développer kosɛbɛ pour que ka se ka dɛmɛ par exemple an tɛ se ka confinement ni fɛn dɔw kɛ donc an ka nin leçon tirer pour que sini ma sinikɛnɛ ma an ka sira wɛrɛ don an ka jamana in kɔnɔ ka fɛn dɔ au moins base ka dilan ka ɲɛ ni base dilanna ka ɲɛ baara tɔ bɛ ɲɛ an bolo donc o tɛ se ka ɲɛ fo nin fasoden ɲuman dama dama ninnu bɛ Mali kɔnɔ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma n'o cayara a ka ca Ala fɛ u bɛ tɔw tɛmɛ tɔw sama tɔw bɛ an bɛɛ b'an tilen. ok ɲininkali min fana bɛ na foot citoyen ko cɛlakaw dɔrɔn de bɛ a la walima musow fana sen b'a la parce que football féminin fana bɛ kɛ Mali la. oui an ye expérience fɔlɔ min kɛ salon o tun ye cɛlakaw dɔrɔn ye je pense que ni an kan parce que fɔlɔ in tɛmɛnen kɔfɛ a kuma cayara dɔw ye a ɲini ko fɔ olu fana sen ka don a la. exactement n'an kan ka autocritique kɛ parce que n tun bɛ k'o fɔ n ka kuma kɔnɔ sisan o ye point dɔ ye min kan ka améliorer parce que cɛw dɔrɔn de tun don donc an hakili b'o la an ka ɲinɛ projet an ka projet kura dɔw la an y'o k'o la mais n'i y'a ye a ma kɛ nin kɔnɔ parce que ça c'est nin taara joona kojugu an ko foot citoyen express en 3 mois an kan ka nin projet exécuter donc a kun ka alors que n'i ko k'i bɛ taa muso surtout équipe à la base quartier kɔnɔ fɛnkɛ na o ma développer muso ballon tan na fɔlɔ équipe affiliée de bɛ dɛmɛ donc mais ni Ala sɔnna ma foot citoyen nataw la a bɛ na a ye muso club ka k'a la. ok dɔw fana ɲininkali kɛ yɔrɔ n'i ye hakilina sɔrɔ Mali kɔnɔna na kuma bɛ caya dɔw ko yala aw ka foot express ko waridun sira tɛ wa. waridun sira ayi ni mɔgɔ min y'o fɔ o tigi m'a faamuya o tigi tɛ an dɔn kosɛbɛ an bɛ baara min kɛ nin ye an bɛ ka nin kɛ an ka temps libre de kɔnɔ an bɛ se k'an ka faso dɛmɛ cogo min na sinon ne yɛrɛ bɛ baara la min tɛ nin ye alhamdulilayi ni kuma jalan da n b'a fɔ ko mako tɛ nin na yɛrɛ ni n ko n bɛ pour que k'aw ka fasoden ɲumanya yira aw jɔyɔrɔ ye min ye faso baarali la ka sɔrɔ aw ka baaraw yɛrɛ fana tɛ ka se k'o fɛ. exactement donc ne bɛ wari bɔ n kun k'a to a la minnu bɛ n kɛrɛfɛ u b'o dɔn kosɛbɛ ne bɛ wari bɔ n kun k'a to a la parce que a ka di n ye n kɛrɛfɛ mɔgɔw n'an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na surtout denmisɛnnin dɛmɛ n'a bɛ se ka denmisɛnnin dɛmɛ u ka hakilinaw sɔrɔ ka fɛn u ka da u yɛrɛ la u ka se ka ko dɔw k'u yɛrɛ ye donc o de bɛ ka anw motiver n'an bɛ ka nin baara kɛ donc an ka temps libre de don sinon on travaille déjà et vraiment Dieu merci an bɛ baara min kɛ a b'an permettre de très bien vivre vraiment on n'a pas besoin d'autre chose donc au contraire an bɛ baara min kɛ n'an bɛ sɔrɔ k'o la
an b'o sɔrɔ fan dɔ de ta k'o donni na pour que ka se ka baara fɛngɛ ɲɔgɔn bolo. Ok, faamuya sɔrɔla la aw ka baara kɔnɔna na fana an ye k'a fɔ jo sariya aw ka baara fanba dɔw bɛ sinsin o kan ni o ye droits humains ye an y'a jateminɛ k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ bingani bɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛkɛla dɔw fana kan yala ni bingara minnu kan u bɛ se ka t'u dama kasi aw fan fila la aw bɛ se k'u dɛmɛ wa. Oui, o bɛ se ka kɛ hali n'a sɔrɔ parce que n y'a fɔ cogo min na an ka association c'est une association jeune a sigila a tɛ san kelen bɔ an ma baara kɛ ka taa o sira kan fɔlɔ mais a bɛ an ka fɛnw kɔnɔ an ka gafew kɔnɔ mois de décembre tɛmɛnen n t'a dɔn n'a sɔrɔ ni e tun bɛ ou bien n'a sɔrɔ aw ka représentant dɔ tun bɛ yen conférence dɔ kɛla palais des sports là sur la migration des jeunes sportifs ne de y'o animé donc an hakilina b'o o fɛn caman na an bɛ se ka min kɛ min bɛ taa balontannaw a kɛla denmisɛnninw de façon générale a kɛla balontannaw fana ko hakɛ bɛ se ka matarafa cogo min na a bɛ se ka protéger cogo min na an bɛ se ka baara kɛ ka taa o sira kan. Donc aw ka association ye ni mɔgɔ min ko ko a bɛ don a kɔnɔ cogo di a donni bɛ cogo di i bɛ boli ka na ka don walima tɛmɛ sira de fɛ. Non an kɛlen don ka gafew dilan la n'a bɛ fɔ o ma statut ani règlement intérieur n'i bɛ don fɔlɔ i b'olu kalan ni o hakilina n'i ka hakilina taara ɲɔgɔn ye maintenant condition minnu b'o la i b'o condition respecter i bɛ kɛ association membre ye. kumakan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na. kumakan laban min bɛ ne bolo fɔlɔ parce que ni kuma daminɛ an y'a daminɛ fasodenya la sinsin na n bɛ fɛ k'a laban n'o fana ye an k'a dɔn k'a fɔ bi mɔgɔ si tɛ na bɔ kɛlɛ ma ka n'an ka jamana in dilan an ye an yɛrɛ de b'an ka jamana in dilan an yɛrɛ ye yan donc an k'an ɲɛsin an ka jamana ma an k'a lajɛ gɛlɛya minnu bɛ yen an bɛ se k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na k'o gɛlɛyaw wuli ka bɔ yen n'o tɛmɛna ka bɔ yen coronavirus ko in an ka ɲɛmɔgɔw ye sariya dɔw fɔ k'an k'olu matarafa dɔw b'a fɔ a ɲɛmɔgɔw y'a fɔ tan mais en même temps nin fana bɛ yen ne ko n k'o bɛɛ to yen i k'i yɛrɛ taga bani donc an bɛɛ kelen kelen an ka kɛnɛya o y'an yɛrɛ kunkan ye fɔlɔ kunko ye fɔlɔ yan'a ka kɛ ɲɛmɔgɔw kunko ye donc bɛɛ k'i cɛsiri ka se ka i yɛrɛ taga n'i y'i yɛrɛ taga i b'i ka denbaya taga i b'i ka sigiɲɔgɔnw taga i b'i ka kin kama taga wa i b'i ka jamana taga donc an k'an cɛsiri o la kosɛbɛ donc ensuite foot citoyen n bɛ foli kɛ ka ɲɛsin n baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma n baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma parce que n'i y'a mɛn ne bɛ kuma yɔrɔ caman na ne bɛ boli ka boli kɛ yan c'est que équipe dɔw de bɛ yen minnu bɛ nin baara la ne y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ sisan ne bɛ baara wɛrɛ la ne ka voyage ka ca salon an ye tournoi daminɛ salon foot citoyen lancé n'a bɔra événement baw la presque ne yɛrɛ a tɔ si ma kɛ ne ɲɛna parce que n ka voyage ka ca kosɛbɛ mais n b'u fo kosɛbɛ u ka cɛsiri min n'u bɛ a kɛ pour que foot citoyen bɛ se ka marcher cogo min na n bɛ foli kɛ ka ɲɛsin aw fana ma presse mɔgɔw ala ni cɛ n tɛ se ka segin aw foli la parce que aw kɛra foot citoyen teri ye aw de sababu y'a dɔn bi foot citoyen dɔnna mali kɔnɔ ani mali kɔkan donc an b'o foli kɛ ka ɲɛsin aw fana ma ni ala sɔnna ma n'an y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka fɛn caman kɛ min tɛ ni si ye. Min ye Basiru Jalo yani ka to an ni ale k'an ko ɲɔgɔn na an b'a da kunna k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan coronavirus a kɔlɔlɔ yɛlɛnna an ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw caman kan farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ni kɔlɔlɔ yɛlɛnna olu kan kunnafonidilaw fana kɔlɔlɔ fana bɛ olu kan an bɛ waati min na i ko sisan wala sama yira k'a fɔ kunnafonidila minnu bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o olu ka baara ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni dili ma an b'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan kuma kun ka dɔgɔ u bolo kosɛbɛ caman tolen bɛ so kɔnɔ wa caman yɛrɛ ka jɛmɔgɔw fana jɔlen don a ko kɔlɔlɔ dan tɛ o de hukumu kɔnɔna na an ye i ka dɔn k'a fɔ AJSM ni o ye association des journalistes sportifs du Mali Umar Baba Traoré a ɲɛmɔgɔba an ni ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ bɔlɔlɔ siraw kan fana ale fana ye min fɔ ka kɛ ni nin koɲɛw bɛɛ lajɛlen an ka jan an ka ɲɛma da o fɛ. Bon a diyara n ye n bɛ a lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo yala i ka ɲininkali yala ne ye ɲɛmɔgɔw ye labɛn minnu kɛ ka farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri yala ne ye o kunbɛ cogo di ne y'a faamu cogo di ne ka hakilina ye mun y'a kan Musa o ye k'a fɔ a ɲana an bɛ se k'a fɔ tari ale o de kun ka kan yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ Mali yɛrɛ sumana a tali fɛ ka da ko caman kan parce que bana jugu ni a min selen bɛ diɲɛ mɔgɔ la bi an bɛ se k'a fɔ
mɔgɔ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ minnu b'a to a ko tɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na ayiwa ka farikolo ɲɛnajɛw jɔ o fana ye a fɛɛrɛ dɔ ye o fɛɛrɛ ne bɛ se k'a fɔ ne nisɔndiyalen de ye o fɛɛrɛ mɛn wa n bɛ se k'a fɔ fɛnɛ ne ni ɲɔgɔnna caman parce que ni farikolo ɲɛnajɛ kun ma jɔ o bɛ se ka a bana in yɛlɛmali caya mɔgɔw ma parce que mɔgɔ caman de bɛ fara ɲɔgɔn kan farikolo ɲɛnajɛ la an ka balontan yɛrɛ exemple tɔw kan mɔgɔ joli de bɛ taa terrain na ko olu bɛ sigi ɲɔgɔn kɔrɔ u bɛ maga ɲɔgɔn na balontannaw yɛrɛ bɛ maga ɲɔgɔn na vraiment a ko ka ca ne nisɔndiyalen kɔni de ye kibaruya in kunbɛn kibaruya min ye farikolo ɲɛnajɛ ɲɔngiri yanni wagatiw cɛ bon n bɛ se ka mun de sɔrɔ k'a fɔ an ka tɔndenw ye n'o ye journaliste sportif ye o ye k'a fɔ an t'an dama mɔgɔ ye bana min wulilen don bi bana in selen bɛ diɲɛ na fɔlɔ a selen bɛ diɲɛ na parce que a fura ma sɔrɔ fura kelen min b'a la o ye yɛrɛ tanga ye an b'a yɛrɛ tanga cogo di kunnafonidi sira bɛɛ lajɛlen fɛ o fɔra o min ye tɛgɛ koli ye o min ye ka gel ninnu kɛ gel min bɛ yen nɔ gel hydroalcoolique ko fɛnɛ k'o utiliser o min ye an ka foli dabila ni tɛgɛ di ye o min ye an kana fara ɲɔgɔn kan ka se mɔgɔ 50 ma o min ye tuguni an ka bɔli ninnu nɛmɛ fo ni bɔli min ye jagoya ye an ma je pense que n'an ye o kibaruya o fɛɛrɛ minnu fɔra n'an ye o fɛɛrɛw bato hakili la a ka ca Ala fɛ bana in tɛna se an na quoi o donc o de bɛ n fɛ k'a fɔ an ka tɔndenw ye n'o ye AGSM mɔgɔw ye bon AGSM bɛ ka se ka mun de kɛ journaliste minnu bɛ gɛlɛya la kɔnɔna la bon ne ɲɛna AGSM fana ye tɔn ye seba tɛ min ye anw ka sɔrɔ ye mun ye o ye an ka tɔndenw yɛrɛ cayali ye Ala barika la an bɛ journaliste 300 n'a kunkanfɛn de ye o de b'an bolo donc o de y'an ka sɔrɔ ye sinon k'a fɔ ko nafolo ko musaka ko o tɛ an ye k'a fɔ an bɛ se ka min kɛ an ka mɔgɔw ye nka ne ɲɛna an bɛ se ka min kɛ u ye o ka bon ni nafolo yɛrɛ o ye an bɛ ka ladilikan minnu di o ye an bɛ ka ladilikan minnu di k'a fɔ bɛɛ ka jija ka makaran ka bana ni makaran an k'an yɔrɔ janya bana in na ne fɛɛrɛw ye n da sera fɛɛrɛ minnu ma kuma daminɛ sinon an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ journaliste ye an b'o kɛ nka pour le moment an tɛ se ka foyi wɛrɛ kɛ ni ladilikan ninnu fɔli tɛ o fana dun jɔyɔrɔ b'o la ne yɛrɛ hakili la maintenant ye min fɔ welekan laban o tɛ journaliste dɔrɔn ye n b'o bila mɔgɔ o mɔgɔ de samalen bɛ farikolo ɲɛnajɛ nɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ de ne o bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni di o ye groupe filanan ye ni n ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna o ye ka taa ɲɛmɔgɔw la ka taa a dege karamɔgɔw la ka taa farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kɛbagaw la ka taa a lajɛbagaw parce que olu de ka ca ni bɛɛ lajɛlen ye ka taa a kuncɛ ni an minnu ye kuloma yɛrɛ ye fɛnɛ ye ne o ye journaliste ye ka taga an fɛnɛ ka niveau la an bɛɛ ka hakili to an yɛrɛ la k'a fɔ bana min ni fura ma sɔrɔ ale la solution min bɛ a la o ye yɛrɛ tanga ye an k'an yɛrɛ tanga min ye kunnafonidilaw ta ye n b'a fɔ yɛrɛ tanga kɔfɛ an k'an jija an ka jabaraninw kan an ka radio sow la an ka télévision an ka bɔlɔlɔkannaw la an ka journal kɔnɔna ninnu na an ka wagati di kunnafoni dili ma bana nin kan kunnafoni min b'a to ni bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ tanga mɔgɔw de bɛ yen minnu dalen don an ka émission ninnu na mɔgɔw de bɛ yen minnu dalen don an ka gafe sɛbɛn kuma ninnu na donc an k'a f'u ye k'a fɔ bana nin ye tiɲɛ ye wa bana nin bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o ye yɛrɛminɛ ye k'an yɛrɛ tanga a ma n'an y'o kɛ an y'an yɛrɛ jɔyɔrɔ fa parce que a bɛ n'a fɔ balontan de don ni balontan banna a bɛ fɔ ko jɔn de sebagaya sɔrɔ o ye diɲɛ kɔnɔla yɛrɛ ni bana in de ye wa n'an y'an jija ni an ye se sɔrɔ bana in kan an fɛnɛ b'an yɛrɛ ɲininka an journaliste sportif jɔyɔrɔ kɛra a la mun ye je pense que an jɔyɔrɔ kan ka kɛ kunnafoni dili de min y'a to mɔgɔw bɛ se k'u yɛrɛ tanga donc an kana saliya o la o de tun bɛ n fɛ k'a fɔ ka bɛɛ lajɛlen fo
aketuba kan sallallahu Muhammadu. Nous Oumar Baba Traoré alika la sileni ali association des journalistes sportifs du Mali au Nyama Baye. Wato am segin kananga mo wulile ali fanflana ni watna ni kuye Basiru Diallo ali adatu association na ka baro be nyesimunu ma ayo ubela jele wala anye ni wakatina wala sa kuma kalaba mi ma fe aye idatu fanana ka fo ni wakatina Basiru ibe ladu di amaka fo nani wule shen keme yanja bi shen keme fura foyi t'o la o kɔni n'aw mago bɛ na dɔrɔn a y'a fɔ ɲɛna fo ni n tɛ Bamakɔ donc an dun bɛ waati min na sisan coronavirus ni fɛn na voyage ma dalen don donc n'a ye n wele hali sini ni aw ye n wele min na donc an bɛ yan o de kama parce que an fana nafa dɔ de y'o ye il faudra que an ka se ka an ka jamanadenw kunnafoni il faut que an ka se ka denmisɛnninw kunnafoni denmisɛnninw ka se ka da u yɛrɛ la an ka jamana in taacogo yɛlɛma a se b'an ye an bɛ se k'a kɛ. ok Basiru an b'i fo an bɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na aw minnu ye aw ka baro bila k'a sigi k'an lajɛ nin wagati in na Énergie TV jabarani san filanan an b'a da kulan k'a fɔ ko Jatala mɔgɔ min tun bɛ dibi la n'a b'a la ka baara kɛ aw ɲɛ tɛ ale la nka ni ale tɛ foyi tɛ ɲɛnabɔ Abubakar Bikiri Ture an b'a fo dan tɛ foli min na mɔgɔ fɛn fɛn ye an dɛmɛ nin baara ninnu ɲɛni na an b'u bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na k'a sababu kɛ ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ tɛgɛden ŋɔni kelen o tɛ se ka bɛlɛ ta donc jama baara o de ye nin ye walasa an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka walimadɔn na ka ɲɛsin Énergie TV jabarani ma i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na fo ka taa fɔ ko coronavirus bana in banna an kɔni an bɛna an cɛsiri kosɛbɛ kuma ni kuma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ walasa an bɛ kuma farikolo ɲɛnajɛ ani coronavirus kan ka sabu kɛ gɛlɛya nana cogo o cogo o t'a to ko an ka se ka fɛnw bɛɛ lajɛlen jɔ an kɔni an bɛ to yan aw jigiya kɔrɔ walasa ka se ka kunnafoni lahɔrɔma bɛɛ lajɛlen da aw tulo kan mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ ani mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu ye kɛnɛya dɔnbagalakaw ye u bɛna an b'u wele sanga ni waati bɛɛ lajɛlen walasa u bɛna an bɛ kuma aw ye k'a dɔn k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ ani coronavirus kan ani farikolo ɲɛnajɛ ani coronavirus cɛ kunnafoni minnu bɛ yen nɔ k'o belebelebaw fana ta ka da aw tulo kan an b'a fɔ a ɲɛna ko aw ni ce aw ka waleɲumandɔn na ka ɲɛsin Énergie TV jabarani ma aw k'an bɛn an ka laseli wɛrɛw kɛnɛ kan salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.